Alors, ne balmagna kuma très urgent et très bonne nouvelle. Ah, Malion, taré. Billet, mardi 27 septembre 2022. Malion, comme il y aura de l'ikake, ou de kelen flam Mali konobi. Par un premier ministre Koumbeni Munkera, Mohamed Delika Yoko Mali Fama Koumena Tanchouya, on va faire bravo au peuple malien. Le coordinateur général de ces mouvements, Dr Alaï Bokoum Ambifou. Wallahi. Le 14 janvier, Dr Alaï Bokoum était le coordinateur général aussi. On dit vraiment merci. Merci à Yerewolo Deboussur Rempart. Merci au M5 RFP. Merci à toutes les associations. Plus de 200 associations. Korema Bala, CPM Bala, Victoire Gouloir Bala, Mouvement Tchaman Bala, GPM Abe, Bouye Vision Abe Bala. Donc peut-être un agli teto là, un agli teto là, mais mba befou. Ambe Dr Alaï Bokoum fou, aka Wulika Djola, ani ambe association befou. Vraiment, 14 janvier, bravo au peuple malien. Bravo au peuple malien. Malien Beki Tesseri. Ni au kokora de dames les sade. Awanshi kana découragé. Awanshi. Ama fo malien de bela jelena. Beka wuli ki Tesseri n'koina. Mogo shikana siki blende. Ni au kokora de dames les sade non. Donc, ame sigaka. Bieu mardi 27 septembre 2022. Mali Tchana Mousso démissionné Makoroba. Anga premier ministre Koumena Tchikomina. Histoire la Mali Fama Madeliga Koumbeta Tchouala. Le coordinateur général, le docteur Alaï Bokoumi Ambafou. Ambe association Kemé Flaninko de Farlanyoka. Vraiment, association Kemé Flaninko, Kabarake, Beitige de Yoma. Abi, ampe de boulot de Yomolo bi. Force clé, force de changement. Derrière le maréchal Assimi. Malien de Aya Iraka Foko, Anga président Chika Mindi. Malien ye Chika Mundi, Malien fana kera walu nyuman dona ye, Malien nya donc a fo premier ministre tara on de ka chifo. Mais kuma kele fo Malien nyana. Anye information do soro 600. Ko Francier Chibla, Alassane Ouattara ma, ko Côte d'Ivoire ka courant tege Mali la. Ni courant tege kera clé flyna kana bali Malien shila. Anga courant do bebo Côte d'Ivoire. Mais ni ko kibiga yere ma horo nyata, ko bebala. Mais Malien bela donia. Mo kana dimi autorité moko koro niko kibiga yere ma horoyata wallahi ko be bala mbe sigo oroninka courant bena tike clé flyna mais ambe ka solution mena soro courant tike mbise ka banchuga mina ne ala sona ma beki daka sinogo moko shikana paniquer courant ke bena tike Alassane Ouattara wala ka fana ko courant ko kaka courant tike malila bon Mali courant bete bokko d'Ivoire a Mali courant hake do de be bokko d'Ivoire o hake ubono de tike ametla ko fana nyefo Mali ngena Mali on ka do munde bena ke Mali contrôle munde be ka préparer Mali contrôle il faut ka ngawala donia orola ana continuer nga mouvement erei donc ka nyefo Mali bela jelingena ayo munke ayo yere ma horonya dike ayo ni boli munke hali jugu be fe ka ko jugu ke Mali labi ou be hésiter parce que jama min bora abe foni ne mako jama ferentan meski kumainga ni jama min bora bi ka Assimi supporter bi abe foni mako jama ferentan donc amba bela jeli fo aka wulika jola ame Malien dem bela jeli fo beka chesiri la beka détermination na beka faso jola amba bela jeli fo o temene ko fe ka bala kaira ola ka fo ko c'est l'union qui fait la force ay jama min faranyo ganta France yayi djembe yayi abe djembe bla beka Mali respecté panafricain fana wula ka jo koni ala sonama konu ko kube wuli Mali contre la domina ko lu fana be wuli ka gira ka fo ko lu be sa Malien no fe ko foite Assimi soro ko Assimi ki da kasito ko ngomira la modin ko foite président Assimi soro donc Malien tchena muso démissionner makoroba amba nyefo nyena mo shikena paniquer ni ko ibiga yere ma horonya no fe fait jama biseka do isi ngoro la de ne ken bo fo Malien de bela jelengena donc anga premier ministre tellement a kumbena bi a nyon famana ka ke Mali histoire la tellement kumbena premier ministre re masekali temps soro ka bon mobili kono premier ministre maseka bon mobili kono tranquillement ka boka beta moko fou donc a tara kulubadi a sigintola nana jama fou tellement jama bora par précaution sécurité orola fana par exemple ça naka soro ngamo ngenge jugu do be fe ka kodo ke avec à déjouer si ça. Donc ça c'est un coup déjoué. Donc à fond Malien dem bela jelengena beki tege di nyoma.
donc Malion aba keto de et dérangement do kuna donc kanye fo melende bela jelingena jama min bora bi et ambe sigaka jama min bora bi mardi 27 septembre 2022 jama min bora bi o ba ira djembela ko malien don kante franci fait o jama ya ira ka fo et Ablaye Job no yanga premier ministre nyumanye par intérim atara malien de ka chifo aw malien aw kera walu nyuman donaye aya don premier ministre ye ka fo atara aw de ka chila a jama a nyogoma deli ka boka mali mo bashima deli ka bo onina be sigaka mogoma deli ka ta onina kanata ntugala ube ka ta yoro were la kanata ube ka bo dugu were la kana ka tigi kumbe nani ni jama moreli ani nisondia ni fierté amma deli ka ke c'est une première dans l'histoire. Le fils de Choguel Maïga, le petit-fils de Soni Alibert, les descendants de Ouroua, les descendants de Soundiata Keita, toute l'Afrique est fière de cette transition. Malion, quand il y a fait bella jelingena, mogo chikana découragé, beka ouli, beka couragé tosro ka tagafe, beka dofre ka couragé ka, beka dofre ka chesrika, ni wati ya anga ouli ka jodi, kelema ali damene de. Premier ministre Ablaye Maïga, koroboro den halala, Maïga den halala, a Maïga o pisane nonde, nyo de fa bella jelina, ou y na Choguel Maïga kokoui. Ala be saka barala, ou koka nyo Choguel mogo yi. Tellement on fait qu'un divisé ou qu'on y Choguel Moroyi, mais on est oulila ka coulé ni Ablaye Maïga toroye bi. O ba irambe asimi fait. Ala tient bangi bi. Docteur Alaye Bokoum ou ko Choguel ka namguro sokodi. Mais Ala tient bangi bi. Docteur Alaye Bokoum le coordinateur général ka Jamala Bobi. Ale de qui a coordinateur général rei. Ay chesrike ambe yere wolo mogo fu, ambe M5 mogo fu, ambe de kadibi. Na figi eskoro mini mula karsa Choguel mogoy karsa strosi mogoy beye asimi mogodi a bebe asimi ko ne segu tungara be asimi ko Alaye Bokoum be asimi ko belle serbo be asimi ko ambe ko asimi ni asimi ka barakela mi baranyuman ke ambe wuli ka dunu ni balata ka tigi fo Alaye tien bangi bi halala den ni go kiba kele ni te halala ibe malo ne ma molu ka shibon tege kono Alaye Bokoum merci beaucoup. Je remercie tous les Maliens, mogo bora kab ninko inke mba befu. Bia dona ko division te, bia dona ko karsaye Choguel mogo ye o te. Mali mogo de be, asimi mogo de baby, an bebe asimi de ko. Anya fo, ala ya kiti bange bi. An yu kumbe Ameriki konaya. Malika ou fana yu kumbe, différenci ma ke, be kun dafale be, yuko dakono nyin. Mogo shima wuli ka kuma jugu fo, be kuyi desi goshi, ko on est fier du premier ministre. Par intérim. Et façon den jugu te sinoko. Ou ka la ngini kuyemi ka bebla nyona. Ka do ke ina fo te sura soufe obe Choguel de fait. Mais bien tient bangera de. Docteur Alaye Bokoum ala ka barka do ila. Le rassembleur Docteur Alaye Bokoum abora bi ayaye jama mun bora bi. Malien be de bora. Sekou tungara ka jamate, Alaye Bokoum ka jamate, ben le cerveau ka jamate. Malien de ka jamado, asimi de ka jamado, asimi de présent, asimi ikele ede Mali roye, awa jama min bora asimi ede ka jamado. Tout le monde est sorti pour soutenir Assimi. Malien bébé Assimi ko. Agno le fois bela jela. Faso den jugu kume fe ka an bebla nyona. Bi M5 ani yerawolo ubu tege di nyoma bi. Bi M5 ni yerawolo ube Mali de nyuma di. Olu force ba flaw ube bolo di le nyoma bi. Ou bébé fala ou bébé bala ou bébé bolo be nyoma bolo. Awa nafiki site se ku fara. Faso den jugu be malula bi. Hala o ka yera fara bi. Parce que aye akumbe ka mogo mun bla nyona kunu. Bi on de tege on de barajuru sikile nyona. Nyo de fana ngoni kele sira rodo abese halala kele dima. Ni te halala billahi tallahi ibe den kere fe de kele ina. Mali den halala ayaw chesri. Aw kana décourager de ka tla ka fo anyana tukuni. Ame oro mina bi. Et Franciaka ministre de l'Intérieur Black Atra Côte d'Ivoire. Le ministre de l'Intérieur d'Emmanuel Macron, il est actuellement en Côte d'Ivoire. Vous pouvez faire un cours de préparer Mali contre là. Mais Djama Boile mon fleta. Wala ou ka koube déjouera. Mais faire un fond malien n'ambe siga oronika. Vous pouvez faire un cours de préparer Mali contre là. Mais kou intina tanya fait blé parce que Djama Bora. Djama ya ira kambe Assimi fait. Djama ya ira kambe sa Assimi no fait. Djama ya ira kafoko anga chimin dira.
anga premier ministre ma tarachi info awachi ngana jama min bora dans l'histoire en famara ka jongon jama yi mena jama yi image yura awla ka premier ministre yera ka intervention yura awla awere ka jama yi naje anyo de fo ambe mouvement befu association keme flani ko de bora bi vraiment ambe bela jeli fo mo wula katanga premier ministre kumbe amba befu malien a yoro semaine flan oro la a photo flan oro la amena image yura awla anga mogo ye boli munke le premier ministre par intérim a bora malien de togola a tara malien de ka chifo awa chi nyana awa malien be nisonjara awa malien be tara kumbe awere mena image follow mi rawla aw ni ambe che kala je nyongo fe abela jele ni de ni image follow jama bora ali premier ministre kun se ka tagama tellement jama bora mena image flana fana ira awla ni image follow de mena image flana fana boka ira awla aw na nga je ka na je ngofe premier ministre rebe ka kuma ya orola ango oro kala follow non c'est vraiment effectivement nous sommes très honorés. Je voudrais rendre grâce à Allah le Tout-Puissant. Effectivement, remercier son excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, bien entendu l'ensemble du peuple malien. Nous sommes des exécutants et après avoir exécuté une mission, recevoir un tel accueil, forcément on s'y attendait pas du tout. Voilà, o image follow ay image flana na je voilà ambe image wele fana boka ira awla pour que aka don anga premier ni a boto de avion ngona ta fana image fana be ya to image bade ne be ambe image bo ku ira awla awere ka ski aka la je dron abena don munde be no munde be ka préparer ani muire kera na nyana ni malion yere ni sonjara nayi ambo bela jele mboko ira awla aw ni ambe je kula je nyoko fa anyo de fa bela jelna ambe mali kura mi no fe malion o mali kura o de be ka jobi on va dire bravo au premier ministre par intérim. Le Premier ministre par intérim brandit un drapeau, la couleur nationale, et son cortège qui peine à avancer. C'est pas évident, chers téléspectateurs. Si vous venez de nous rejoindre sur nos antennes, nous vivons en direct l'arrivée du Premier ministre par intérim des Nations Unies, où il était samedi dernier. Le colonel Abdoulaye Maïga y a prononcé les mots du Mali, le discours du Mali. Voilà. Abela Djele Djamaï. Donc, Premier ministre, il y a un avion qu'on a image B. Je pense que ben boulot de lambo au boko ira malien dem bela Djele Nkoui. Kafo yana kafo amero menabi malien beni sonjara. C'est une première dans l'histoire. Mon si ne m'a deli ne m'a fonga makede ne m'a fonga makede. Mais ne m'a dit que malien dende kumbe tola tantuala. Wallahi depuis ala kane dakambla dien kono. Ni jama bolé ka moko kumbene. Mais ne m'a dit que jama bolé ka adamaden kumbe ka seni niveau là ka teme. Docteur Ablaye Maïga kan no colonel Ablaye Maïga anga premier ministre par intérim jama min bora ka kumbebi amadugo malien chila donc anya fo bela jeli ngena ka fo ame oro mina bi moko kote mali ko de do malien bela jeli ni son jalen bebi ben ni son jara tellement jama bora akunse ka ali jo yoro do la ka befu a obligé ka ta fo kulubadi a sigilen ka bo kulubadi a sigintola anana sigin jama kelema kana jama info donc malien ko fo ngena o kana digi moko do la de donc mena imagine mboko ira awla a yere fleni en rola a yere nyabe image wula voilà ne docteur yere ita do jama badina a yere nyabe jama la donc voici les images oro temene ko fe ka bala ka image were o fana be ambolu fana boko ira la avec aba avion kono Meiga Sihama Sika Sihama Meiga nama bora fone bora se meiga fone yar koy manu huna amal barka nadira ndecine bobo yar koy wara huna amori bere kurha wandi waras
Ni y'a jigitola de ka bɔ avion na a bɔlen avion fana tuguni ala jabe a bɛ tagama la yɔrɔ min. Qui vient donc d'arriver au niveau de l'entrée principale de l'aéroport international. Ntaro voilà donc maintenant ça non et a yɛrɛ ɲɛ bɛ jama la jama filɛ a yɔrɔ fana na. Donc, quand il y a bela jele na korobro den halala. Ah, korobro pisane nu de. Ah, bela jele ni sa no. Ayo de fois na o. Ayo de fois bela jele ngena. Et Colonel Ablaye Maiga anale New York ya no. Akona son zirina. Ko Asimi Goita nyogo ba keme de be Mali kono. Si sa o nyina shogel ko chouet. Et ala be sa ka barala ni shogel de kuyeni kuma fo. Et kuma politicien do bolenge couler la fambe ayani Niger bla ndona ima Musa Mara borotoro yo marto sigi Musa Mara kundoro Musa Mara ya kungulu na do anola yo de fo bela jele na ngo ala be Mali fe kai fo yana shogali maiga na mu fo abla mai ko itaka chikadi ka fo malende. Donc ni est prévu de billet mardi 27 septembre 2022 a bela jele ya ye jama mu bora ka ira malien bela jele na ka fo ambe euro mina bi anga premier ministre bora ni exemple de kaira bela jelena donc ni Mali ka indépendance yere de soroli donc tellement jama bora premier ministre reta da bise ka munke donc association keme flani comme bora ambo bela jele fana foka daka donc malien kuma were fana be tukuni amana nya fo malien den bela jele ngena ko Ivoire Côte d'Ivoire uye courant tike mena nye gros titre fo mena do détail konnana sanno kanya fo malien den bela jele ngena awa nouvelle dobe inde nouvelle mundo moko kana paniquer ne kan be obligé ka fo onyana bien mardi 27 septembre 2022 anya information téléman fladi soro information flo ko Côte d'Ivoire bena courant teke Mali la mais yoro bete Côte d'Ivoire Mali courant keme mo kambe bo Côte d'Ivoire ko Côte d'Ivoire Franci Macron ye Alassane Ouattara wole ko Alassane Ouattara ka courant teke Mali la. Donc, Mali courant bete bo Côte d'Ivoire de mo fana foka daka Mali courant fan do de bo Côte d'Ivoire ko donc Côte d'Ivoire bena courant tege Mali la agnon information sur la semaine fleur puisque le Mali et la Côte d'Ivoire traversent une crise, la France soutenant la Côte d'Ivoire, une stratégie a été mise en place par deux pays pour couper le courant au Mali. En effet, depuis le 22 septembre, jour de l'indépendance du Mali, la compagnie ivoirienne d'électricité CIE prétexte une panne à Perqueux. Depuis ce jour, l'électricité est coupée. Depuis le 22 septembre, la courant tike mise nous peut-être que ta famille. Côte d'Ivoire kelendo ka courant tike Mali la Malion. Mais sigaka. Côte d'Ivoire kelendo ka courant tike Mali la ambe romina bi. Mais Mali courant bete bo Côte d'Ivoire. Mais sigaka. Yaro courant be bamoko yoro do la, mais yoro do te courant soro. Mais anga gouvernement me ka solution ke. Ambe fe Malion ka famia ka fo. Ni eko kibe fe. Igi ka yere ma horonya soro. Ibe sonko bema. Côte d'Ivoire fle ka courant tike Mali la Malion ala sago au sago. Ko Côte d'Ivoire be ka courant tike Mali la. Français au ka ministre de l'Intérieur fratara Côte d'Ivoire. Ambe ne be ka kuma au fe oroni mina. Français au ka ministre de l'Intérieur atara Côte d'Ivoire sur sous voir ka Français sur sous nous Côte d'Ivoire ka to voir ou be fait ça ka Alassane Ouattara blaka Mali de attaquer 600. Mais à plan de jour déjà Malien begi daga sinoko. Déjà jama min bolen fleningi. O jama ba ira ka fo nako kabena Assimi kama fona e Malien befaka. Nako kabena Assimi de kama bilay abe Malien abe yele Malien de chouka ka soro ka se président Assimi ma. Jama be bo jien yoro tubabu te songa keleka o jamana mbe singa kumaka. Allemagne ma libéré, Allemagne flama faranyon ka. Irisu ka basique kumbe jama bora dron, irisu murutira. Tubabu be stran genetique fen kremia oye jama ferentandi. Ima Macronya ka sura subo Mali kono mundo parce que Malien wuladi. Malien wula ni woro la mbe yere wolo fo mbe M5 RFP fo. Ni yere wolo ni M5 kunte farasi kunte ba Mali kono ango chien fo bela jelingana beka bo kalama. Ambe yere wolo fo, yere wolo debu sur rempart ambe M5 RFP fo. Bilayi ni mouvement fly. Ni mouvement ple fly.
nous ne ka cesira toni français Mali blade anga tien fo c'est vrai ne be victoire et gloire là mais en paix kumbe yere wolo en paix kumbe M5 na donc ne M5 RPD moi je suis un fruit de M5 RP je suis un fruit de yere wolo deboussé rempart ni magara yere wolo droit israne segu tungorama ni magara M5 fana droit israne segu tungorama ni mouvement fla be ne a be den wolo lendi awa ne be M5 fait choko na me yere wolo fait o choko ala ka o be na figu ou desara ka o fara yere wolo de M5 Fousseni ani Lassana ayaw tege di nyokoma Mali be aw di bulubi les deux grands mouvements du Mali angana nyoko nege oyodi donc fabela jelingena les 200 associations ntese ka betoro fo billahi ala ka barka do ala ay barami ke malien be ayebi ko Côte d'Ivoire ya courant tege Mali la mais Mali o kana paniquer de Mali si kana paniquer courant ngen tege lendo aywa France ministre de l'intérieur Obeka ta Côte d'Ivoire sous voir dovrete accord de défensive Côte d'Ivoire ni français ni Côte d'Ivoire canadro français beti nyagami Côte d'Ivoire la Mali attaqué soit disant qu'avec Côte d'Ivoire défend soit disant que Mali et Côte d'Ivoire agressé ou bien faire la guerre de créer Mali ni Côte d'Ivoire tché mais le peuple ivoirien ne serait jamais d'accord avec Alassane Ouattara. Alassane Ouattara ni guerre déclarée Mali la dongolo ika fanga ko banini ambo finina bide je dis haut et fort Alassane Ouattara ni guerre déclarée Mali la Ivoiriens bi genga bo fanga la Côte d'Ivoire na mi ga fanga na ni ma ge ka shibon teke kono les Ivoiriens les Ivoiriens et les Maliens ont le même sang politiciens ne be ka be fra politiciens ne be ka be fra imagine de me mettre la kala wallahi Nigériens kan Ivoiriens mo nyumandi Nigériens mo nyumandi Sénégalais mo nyumandi mais nyamoko des problèmes ni nyamoko des problèmes nyamoko de teka mo fara nyon kande donc Maliens Ambora ko yoro ni fa aw bela jelen ka bo o kalama ka tla tuguni information tellement do fana be mo nya fa malien ngena ko ame bidati fo folo billet mardi 27 septembre 2022 mardi 27 septembre 2022 ko Nigeria aka carburant tire malla anye information sur ko tiete kuma ina comme ko Niger ko essentialité temen ble ko kana Mali kono Anya meko rumeur de ko tientala. Mais Gao genou, les jeunes du nord du Mali, Mali nord d'ici, Mali jeunes mounumbe, démissionné mounumbe Mali nord là. No ye tamasheku ni koroboro ni shiawero ni flaw. Olu fana farala nyogon ka. Ko ni Niger ko kabe essence tege Mali la, ko ka essence di ministre droma. Ko ni Niger ka camion fait bora Niger ka do Mali nord là. Ko jeune be bo ka bosi dia goya ka la population ni nyonche awate diminuissement ma ko jamais de la vie essence te bon Niger ko kana di ministre sorasuma ko ka gawo ka utoyi ko ka Tombouctou ka utoyi ko ka Kidali ka utoyi o jeune bede fana tike di nyoma ko na kera dongo do ku be a bosi a citerni ko bebe bo Mali nord jeune be ko ku be bo ka bo ku be bo awa be protester awa ute to kede ou be taka essence mobile bobo Niger ka do Mali kono Mali jeune ko kube pere ko ba a mobile ku ba boshi diagoya ni jela ka boshi ministre la ko ka di pepluma mogo munu be jeune mogo station fefembe Tombouctou ni Gaoni et Duguto la ku ba a cloud nyoko tie fou la ka te di ministre ma mais anye information soro ka fo ko tienta la de Mali fen media do borana meno oro kala ko tiente kuma ina a semaine fla oro la Malien Mali web boraka semaine selon Mali web aya la je mu semaine be yano la les médias ont repris une information erronée affirmant que le Niger a suspendu le transit de carburant vers le Mali après le discours du Premier ministre malien à l'ONU. Il est vrai que le directeur des douanes a pris cette mesure d'interdiction de transit des produits pétroliers en direction du Mali. J'ai l'honneur de porter votre connaissance la suspension des autorisations de transit de produits pétroliers sur le Mali, a indiqué le directeur général des douanes du Niger dans une note adressée au service technique. Dans une lettre adressée au service technique, à partager.
j'ai l'honneur de porter à votre connaissance la suspension des autorisations de transit de produits pétroliers sur le Mali, a indiqué le directeur général des douanes du Niger dans une note adressée aux services techniques du pays. Il n'en fallait pas plus pour que plusieurs médias au Mali et sur le continent y voient une réaction du président Bazoum au discours du Premier ministre. Un peu d'attention aurait permis d'éviter la diffusion de cette fausse information. Signé le 21 septembre, soit 3 jours avant le discours du Premier ministre Ablaye Maïga à la tribune des Nations Unies. La date sur la note est bien authentique, confirmée à maliweb.com. Le journaliste nigérien Maïmouna Diado de Demen TV qui précise que la note n'a rien à voir avec le discours du Premier ministre. Aïwa, ko Niger koko uyuka uka essence wo, uka gasoil wo, ka utala bon Niger kana Mali comme ko décision intala ou kuya décision ta avant que Mali discours ka ke Nations Unies na. Selon son frère compatriote Sakis Taman, la mesure du directeur des douanes est essentiellement sécuritaire. La situation sécuritaire, explique-t-il, s'est complètement dégradée sur l'axe Niamey-Gao. Depuis quelques semaines, des individus armés interceptent des véhicules transportant des marchandises, particulièrement des produits pétroliers, informe Sakis dans un texte démenti pour éviter que son carburant ne ravitaille les groupes terroristes. Le Niger, quand Niger est décision ta, Kouga essence ou ka pétrole ou ka gasoil ou ka tena Mali kono de. Konou ka citerne bola Niger chaque fois. Ka bena Mali kono. Ko terroriste ou de be taga citerne na jo. Mais ce qui kumainka. Niger est décision ta. Kouka essence ou ka pétrole ou ka gasoil ka cité na Mali kono bli. Kona nana Mali kono. Kona camion be kana Mali kono. Ko terroriste ou de be ou ka citerne na jo sra la. Ko ka essence boshi. Ko terroriste de be ka essence boshi sra la. Ko da to ko Niger est décision ta ka fo ko ka carburant cité na Mali kono. Ko Mali premier ministre olube ko Mali premier ministre ka discours ko te ka to ko Niger be ka décision ta ka fo ko u ka essence cité na Mali kono de. Ko a mena video do ira aula. Ko Niger citerne fe be bobo Niger. Anye video do soro. Mais c'est à voir si c'est authentique ou pas. Mais ne vidéo keni tiranema. Mais ne ba ira aula ambe vidéo ina je nyoko fe. Ko vidéo ina citerne munu be ka bo Niger kana malla. Terroriste be ka ta citerne njendi. Ka tasuma do essence ou la, ka tasuma do gasoil ou la. Donc ko terroriste de be à chaque fois ni Niger est décision ta. Ko bena ni citerne Mali kono. Ko terroriste de be taga ou kumbe sala. Ka taga mobili munu be bo Niger kana ko bena essence ni gasoil di Malima. Ko chaque fois nous be ka bon Niger kana ko terroriste de bu attaquer sera la ko ka gasoil bochou la ka uyere ravitailler na yi donc a tese ka se Mali kono blé ko ni Niger mi kolosi ko terroriste be na fanga soro à travers ses erreurs ko da to ko Niger est décision ta ko u ka gasoil te na Mali kono blé ko mais ko anga premier ministre ko ka discours te ka mo black ko kede ko décision intara septembre kalo tile muga ani kele odu a soro discours maké Nations Unies na. Donc Niger est décision ta ko ka gasoil te na Mali kono blé ou ka essence te na Mali kono blé comme mais ko o korote ka fo ko Niger ko Mali est discours maké Nations Unies dala ko o note nyonya srala de ko te fala ko te bala anya information mi soro à la dernière minute o de flene en rola. Donc ango ngama nyefo malien dem bela jelengena an re vidéo do soro vidéo mun konnana anya be citerne ou ka terroriste be kata citerne jeni anyo vidéo soro mais ne ta do na ka soro ngi vidéo intensre ya mais nga prochaine vidéo là mena o vidéo ro mono partager bela jelenga bo kalama. Donc Niger est décision min ta ku ka essence ou teseya ko premier ministre no ka tentere mais média do be ka dramatiser français ou peut faire Mali ni Niger ka bla nyogona di ko donc français ou ka média ou ani média bu no be baraka français olu fana be ka ko to accélérer ka Maliens dusu la bon Niger contrôle là pour que Maliens ni Nigériens fana be bla nyogona tuka mina aba kolosi information munu be di aba kolosi ala anya information mi soro à la source ko Niger ko uga carburant na Mali kono parce que terroriste de beto ko uga citerne kumbe ka be mine ka kutayi
ko de y'a to y'a kɛ awa décision in tara septembre kalo tile 21 avant que an ka premier ministre ka taga Nations Unies na donc bɔra ko yɔrɔ rectification de fɔ malien bɛɛ lajɛlen ka bɔ kalama ka tila tuguni an bɛna kuma dɔ fara ɲɛfɔ malien den bɛɛ lajɛlen ɲɛna an y'an ka autorité mɔgɔw dɛmɛ mais Bazoum n'o ye Niger président ye malien et Nigérien yɛrɛ bɛ ka mun fɔ Bazoum ma malien et puis Mali ye bɔli mun kɛ bi n b'a fɔ malien den bɛɛ lajɛlen Mali ye bɔli mun kɛ bi Niger yɛrɛ ressortissant dɔw kun b'a la dɛ an bɛ sigi a yɔrɔnin kan et bien mardi 27 septembre 2022 jama min bɔra Mali la bi ka taa premier ministre kunbɛn aéroport la les ressortissants du Niger u kun b'a la u ka drapeau filɛ nin ye Niger ressortissants minnu bɛ Mali kɔnɔ donc malien k'u kɔlɔsi kɛlɛ in kɔnɔna na Niger ressortissants filɛ u ka drapeau filɛ nin ye Niger mɔgɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ u bɔra u taara an ka mɔgɔw kunbɛn Ivoiriens fana ka ressortissants fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ an ɲɛ tɛ photo nin na Niger drapeau filɛ nin ye donc ka ɲɛfɔ ɲɛna k'a fɔ problème tɛ Mali ni Niger cɛ an k'an kɔlɔsi information dɔw bɛ di souvent u b'a essayer ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ka mɔgɔw bila fasurutuw kan ka mɔgɔw bɛɛ kun kari-kari ɲɔgɔn na u bɛ bɔ n'o information ye souvent donc faisons beaucoup attention aux amalgames an bɛ sigi o yɔrɔ kan faisons beaucoup attention aux amalgames fausse information caman bɛ bila tiɲɛ t'a la dɛ u b'a dabɔ de faransaw ka média caman bɛ bɔ ka kumalangolo caman bila pour que jamana filaw bɛ bila ɲɔgɔn na cogoya min na donc n bɔra k'o yɔrɔ de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an bɛna bɔ ka yira u la Niger mɔgɔw olu fana murutilen bɛ Faransi olu murutilen b'u ka président yɛrɛ contre la Niger woloden mɔdenw olu fana murutilen b'u ka président contre la an bɛna bɔ k'o fana yira aw la aw n'an bɛ jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ o réaction caman bɛ yen n y'o télécharger o bɛ n bolo yan yɔrɔ la donc n bɛna o vidéo dɔw bɔ k'o yira aw la aw ni an bɛ jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ Niger ka denw u bɔra u ye kangari da u ka président ye ko n'a ma fara Mali la k'olu yɛrɛ bɛ wuli contre la Niger o vidéo dɔw bɛ yan nɔ n bɛna o vidéo dɔw yira aw la an bɛ jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ a ye nin yɔrɔ lajɛ. Vous n'êtes pas du Niger d'origine, mais vous êtes aujourd'hui président de la République du Niger. C'est une fierté pour vous, c'est une fierté pour le peuple d'Afrique normalement. Je suis contre vos pratiques. Vous ne pouvez pas venir sur l'injustice et continuer de cautionner des bêtises politiques de la France en Afrique. On ne va jamais accepter. Le peuple du Mali est un peuple noble. C'est les hommes politiques qui divisent, qui pensent qu'eux, ils sont mieux pour gouverner. Moi, Befle. Ko Bazoum te Nigérien de ko Bazoum te bon Niger mɔgɔ yɛrɛ bɛ k'a fɔ donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la et an ka nin yɔrɔ fana lajɛ. Parce que c'est des pays de droit. En fait, souvent, c'est un excès de zèle ce qui se passe ici dans nos pays. C'est un excès de zèle. Et c'est une honte pour notre démocratie. Si démocratie il y a. Parce que je pense qu'aujourd'hui, comme tout à l'heure les jeunes l'ont dit, l'ambassade du Mali, quand même, c'est le territoire malien. Et on ne peut pas nous empêcher, quand même, de rentrer, surtout qu'on a l'aval de l'ambassadeur et du personnel de l'ambassade du Mali. C'est dommage, c'est regrettable. Mais je pense que ça va changer, Inch'Allah. Donc, les Niger, Morode, Koubeta Mali, ambassade, la Mali, soutenu, ko Bazoum, ko Kouteta. Donc, Malion, Kafaena, Nabe Koumadro, Aye Bazoum, Tokofo, Agana Niger, Morode, Tokofo. Il faut faire beaucoup attention. Voilà. Aye, Yora Franadje. Anu le fois Bela Djelna. Ala be Mali fɛ a kira be Mali fɛ donc an bɛ information fara ɲɔgɔn kan ka yira aw la aw n'an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ donc nin yɔrɔ fana filɛ nin ye n bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka nin yɔrɔ fana lajɛ k'a partager fana bɛɛ ka bɔ a kalama nous avons information à la dernière minute de donc an bɛ fɛ maliyɛnw ka informer de à temps réel ka yira aw la k'a fɔ information caman bɛ bila réseau sanfɛ la faisons beaucoup attention voilà et ko ni ye essence ni citerne bɔra Niger Koubé dans Mali terroristes de vous kunbɛ k'u jeni aw ne an yɛrɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ an ye une image sɔrɔ dɛ mais c'est à voir aussi voilà bon les citernes minnu bɛ bɔ Niger ko kana Mali la c'est cette information qu'on vient de recevoir. Bon, terroristes de flèche à ta citerne Djenita. Terroristes de flèche à ta citerne Djenita. Citerne nous bon Niger Koubena Malla. Donc, on a une information sur Agnata là. Voilà. Ça dit que terroristes finissent même Mali Niger frontière là. Chaque fois qu'il y a carburant à Niger, qui est dans Mali, terroristes be taga mobile ba kumben ka essence bedjini. Donc, ba kala ka volume bola ka nyafo malien be ka famia. Donc, et malien bela jele nyabe ni imagine ko
camion citerne minnu bɛ bɔ Niger kana Mali kɔnɔ. Donc nous bena se Mali la dɔrɔn terroristes de bɛ t'u kunbɛn k'a bɛɛ jeni ka tasuma bila bɛɛ la. Ko de y'a to ko Niger gouvernement mɔgɔw ye décision ta k'u ka citerne foyi tɛ bɔ Niger bilen ko kana Mali la bilen. Terroristes de filɛ ka taga an ka citernes jeni, an ka gasoil, an ka pétrole, an ka essence o bɛ kɛ citerne minnu kɔnɔ ka bɔ Niger ka na Mali kɔnɔna na. Mali ni Niger frontière la aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ nin citernes na ko tasuma de bilalen bɛ ninnu na. Donc ko terroristes de bɛ nin kɛ kuma bɛɛ. Donc hali n'i ye essence ta k'i bɛ nana Mali kɔnɔ ka bɔ Niger a bɛ kɛ perte de. Donc commerçant minnu bɛ taa olu ka wari bɛ perdu, u ka mobile bɛ jeni, u ka citernes bɛ jeni. Donc dɔw ko ko Burkina don dɛ, dɔw ko ko Burkina don. Bon ni information de kɛ ni cɛla de ma, mais dɔw ko fana ko nin bɛ ka kɛ Burkina de, mais dɔw fana ko Mali don. Mais c'est à voir aussi. Ma ngene information min cɛla ne ma o de ye nin ye. Mais n fana b'a yira o la bɛɛ b'i hakili jagabɔ a la. An yɛrɛ mun kɔni mɛn communiqué la ko citerne min bɛ bɔ Niger kana Mali la. Voilà. Mun bɛ bɔ Niger kana Mali la k'u b'u jeni na. Bon dɔw fana ko nin image ko nin kɛra Burkina de. Dɔw fana bɛ k'o fɔ. Donc on verra aussi, ça peut être le Burkina. Mais ni image do ni image tɛ o. Chaque fois ni citerne bɔra Niger kana Mali la, u bɛ tasuma bila la. Bon u bɛ k'o kelen de fana kɛ Burkina. An ka kɛ yan ka kɛ Burkina ye. Mais an ka kɛ yan ka kɛ Burkina parce que image in na bamanangan bɛ ka fara o tɛ Burkina bamanangan ye dɛ. Mais de toute façon on peut pas trop confirmer. Mais an bɛ mun kɔni kalama an bɛ o ɲɛfɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Donc maliyɛnw nin yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an bɔra information dɔ kalama sisan an bɛ n'o fɔ maliyɛn bɛɛ ka bɔ kalama. Maliyɛnw ko terroristes de filɛ ka attaque kɛ Burkina. Maliyɛnw bi ye mardi 27 septembre 2022. Ayiwa ko terroristes taara attaque ba de kɛ Burkina. O fana information filɛ an bɛ n'o kalan. Terrorisme, des pertes en vie humaine et des dégâts matériels au Burkina Faso. C'est lundi, au Karakoun de Kadougouja Bilade. C'est lundi 26 septembre, des pertes en vie humaine et des dégâts matériels ont été enregistrés. Donc, Malien Bela Djele Nyabala, a photo flair là. Donc, imagine d'Oben Tseko Irala, où il y a Burkina Sourasi Mouran, que Burkina Sourasi Mouran Nkode Faka. Donc, Katlatouni Kouka village de Odjini. Parce qu'il y a un ko Burkina président n'allait ya non, quand il risuka ambassadeur y donc Bela Djele ya ye, ko Burkina be société civile, ko Burkina président ko ya ye, kaleni fenge y risuka mo y ko Burkina be oda chido aleda. Donc amène oro kalamalien be kome. Le Burkina Faso se rapproche de la Russie suite à la rencontre dimanche à New York entre le président burkinabé, le lieutenant-colonel Paul-Henri Damiba, et le ministre russe des Affaires étrangères Sergio Lavrov. Photo. La ministre burkinabé des Affaires étrangères annonce le souhait de renforcer davantage la coopération entre le Burkina et la Russie et de la porter à un niveau mutuellement bénéfique aux deux pays. Cette consolidation des rapports entre les deux pays est exigée par la société civile burkinabé qui demande au président burkinabé la fin des accords de défense avec la France. D'ailleurs, un convoi de l'armée française en provenance de la Côte d'Ivoire entre le 16 novembre 2021 en territoire burkinabé avait été bloqué durant plusieurs jours par les manifestants hostiles à la présence des militaires français, dans le Sahel. Le Burkina est confronté, comme plusieurs pays voisins, à la violence des mouvements armés affiliés à Al-Qaïda et au groupe État islamique depuis 2015. Les attaques terroristes ont fait des milliers de morts. Donc, Maliens, Bela Djele Yakuma Messa. Donc, ko Burkina, ministre des Affaires étrangères, ko société civile mumbe Burkina, ko le de ko améoro mina bi, ko Burkina beou de ko ni risuku tege de nyoko made. Donc, ko Burkina président fana bora ko fo. Bon, au kelen dron a kera dron, anya eko terroristes ya attaqué dans le Burkina fana tukuni. Donc, Maliens, restons sérieux et soyons fiers de notre premier ministre. Vraiment, Ablaye Maïga, alaka barka do ila. Ambe mouvement Bela Djele fou. Ambe vidéo blanc ya wala ya danga bo vidéo là. Ambe docteur Alaï Bokoum fou, qui est le coordinateur vraiment de ces mouvements, de cette montée en puissance. Ambe Bela Djele fou. Ambe Bela Djele fou. Beka Wulika Jola. Ambe Yerewolo Debusran par fou. Kosobe à travers mon jeune frère Ben de Cerveau, le héros international. Ama yini président Assimi fait désormais aka baraka Ben le cerveau du docteur Alaï Bokoumie. Voilà deux jeunes très compétents. Jeunes bekany mais befrani Assimi tisse ka nyogoni.
Assimi ni be koko ke bel le cerveau ani docteur Alain Bokumu o mogo fla wuli peut-être il se ka docteur Fomba Farakan Abakasiri qui Fomba bise ko Farakan o mogo saba docteur Alain Bokum bel le cerveau et docteur Abakasiri qui Fomba chaque fois ni be prise de décision ke aye nunu wuli c'est des intellectuels nous te boron nous te mogo yeku ou karani nous de docteur Alain Bokum il est doctorat babulu doctorat be docteur Fomba fana bulu be karani do bel le cerveau fana ale fana kalane do foka kungolo fara donc ou pe kalane do c'est des jeunes vraiment compétents amangini président Assimi fait chaque fois il ka nous consulter ni jama mu farala ɲɔgɔn kan Assimi be no no fait beka uni beka fara ɲɔgɔn kan Assimi be o de no fait donc amangini président Assimi fait bravo à la transition malienne akambe